Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. aw minnu sigilen bɛ ka kunnafoni sɛbɛnw lakali waati kɔnɔ an balima Joliba TV lamɛnbaga cɛ ani muso an'an filɛbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo minnu fana bɛ ka an lajɛ ani minnu bɛ ka an lamɛn radio Joliba kan limanaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi araba min ye novembre kalo ale tile 22 san 2023 limanaw ladala jɛmukan in bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma min ye gafew ye kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw fɛ suko ani dugusajɛ cɛ walasa ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan o kuma anw ta ye ka ye nin kɛnɛ in kan ka lakale limanaw aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na nin ye an sigilen o de kɛnɛ kan o kuma minnu bɛ k'an filɛ nin waati na an b'aw fo dantɛ foli min na limanaw gafew bɔra gafe minnu b'an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ Nouvel Horizon l'histoire de Bamako min ye l'indicateur du renouveau ale bi yan le républicain ale bi yan ani Mali Horizon ni fasiri sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakale limanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an b'a daminɛ ni min ye o ye Nouvel Horizon limanaw fasiri sɛbɛn in kumana a daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la ayiwa a y'a jira k'a fɔ politiki ko kuma de bi yan o ye politiki tɔnba fila n'o ye RPM ni ADEMA PAEJ ko ninnu kɔni bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara dɔ boloda o politiki fanga limanaw k'a kɛ kelen ye walasa min ye fanga ka segin jamanadenw ma n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye ko RPM ni ADEMA PAEJ bɛ fɛ ka o baara ninnu de boloda min ye fasiri ye Nouvel Horizon y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko yɔrɔ politikimaw fɛla ye min ye o de ye fanga a bɛ sɔrɔsiw de bolo nin waati in na olu kɔni ka jate ye min ye kalata ka kɛ fanga ka segin olu politikima kelenw ma a bɛ n'a fɔ o de siratigɛ la gesedala ka tɔn n'o ye RPM ye ka taa se min ye ADEMA PAEJ n'o ye diden ale ka tɔn ye a jala k'a fɔ nin politiki tɔn fila ye ɲɔgɔn ye kɛ ka se ka kuma u bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka baara boloda don nataw la u bɛ se ka fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ cogo min na fasiri n'o ye Nouvel Horizon ye a ko kunba de y'o ye sabu ntɛnɛn tɛmɛnen na ɲɔgɔnye in kɛra Bureau politique national de rassemblement pour le Mali BPN RPM ani Alliance pour la démocratie au Mali Parti africain pour la solidarité et la justice ADEMA PAEJ jamana ko u ye ɲɔgɔn ye Bamako kura ADEMA yɛrɛ ka dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ min bɛ gesedala ka tɔn RPM o ɲɛmaaba Docteur Bokari Tereta ɲɔgɔnye in sen fɛ ale y'a jira k'a fɔ ko ADEMA yɔrɔ min ye Abdel Karim Konate ale yɛrɛ bɛ ADEMA ɲɛmɔgɔya la ale bɛ waati latɛmɛ na n'o ye intérim min ye Docteur Bokari Tereta a jala k'a fɔ ko ɲɔgɔnye in bɛ don hukumu kɔnɔ RPM ni ADEMA ye politiki tɔnba fila ye minnu bɛɛ lajɛlen bɔra ɲɔgɔn na ko laɲini kelen min b'u fɛ bi jamana yɛrɛ bɛ taabolo min kan n'o ye politiki ko gɛlɛyaw ye ko u ka fara ɲɔgɔn kan u ka yetaw ka kɛ kelen ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalataw kɔni dɔgɔmada fɔlɔ olu kɔni bɛ fɛ ka min ye baaraw teliya joona yanni kalataw dɔgɔ ka da u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan limanaw ka se ka min ye jamana ɲɛmɔgɔya walima jɔyɔrɔw k'o ɲini ɲɔgɔn fɛ politiki nasiraw la n'i ye jateminɛ kɛ an b'o de dabolo ka nin ye fasiri ka ɲɛfɔli la ko RPM ani ADEMA PAEJ ko don nataw la u bɛ sɔn ka jɛkulu dɔ yɛrɛ bila sen kan n'o ye commission baarakɛ commission dɔ ye min bɛna hakilila munumunu kɛ ka se ka min ye RPM a ka hakilila ani ADEMA PAEJ ka hakilila u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ ka nafa bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn bolo cogo min na fanga ɲini nasiraw la ko o baaraw u bɛna o sigi sen kan
Dema Conte ka fasiri do an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ limanaw ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la ko n'i ye jateminɛ kɛ ayiwa jadisiw n'o ye banbanciw kun kɛlen bɛ ka daga sigi Jonjori ale da la Jonjori filɛ nin ye Tɛnɛnku mara la a bɛ kalo 6 bɔ Jonjori tun bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna la min ye Tɛnɛnku mara ye nka limanaw ko o ko bɛ yen ban dɔ b'a la min ye Mali finitigiw faama olu ka wulikajɔ min n'o bɛ senna sisan ka jamana sibiri ɲɛ kelen o tɛ se ka to yen banbanciw bolo k'u k'u sago kɛ yen fama forces armées maliennes u ka wulikajɔ min bɛ senna sisan ayiwa k'u ka wulikajɔ sera Tɛnɛnkunkaw ma dɛ min ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Jonjori ye ayiwa jadisiw de tun kɛlen bɛ ka datugu Jonjorikaw da la kalo 6 limanaw u t'u sagoya la min ka d'u ye k'o kɛ u tɛ se k'o kɛ ka sababu kɛ jadisiw ka nin walejugu ninnu ye armée forces armées maliennes fama olu ka wulikajɔ dɔgɔkun daminɛ in yɛrɛ la ka na se waati laban in ma limanaw a jirala k'a fɔ jadisiw kɔni y'u yɛrɛ ɲini nka ko o fana ka fara o kan ko Jonjorikaw a na kɛ dugutigiw ni laadatigiw ka kumaɲɔgɔnya fana u ni jadisiw ni ɲɔgɔn cɛ o fana kɛra sababu ye ka se ka u kun kɛn bɛ ka da min tugu Jonjorikaw da la ka se ka da in yɛlɛ ka bɔ yen an bɛ waati min na ko sisan limanaw min ye walejugu ninnu ye caman de bɔra a la n'i ye jateminɛ kɛ Mali finitigiw fana ka wulikajɔ bonyana a ko la kosɛbɛ sabu ko Jonjori ka tɛmɛ fo Masina fanfɛlaw fɛ Katiba de Masina Amadu Kufa ale ka jɛkulu de kɛlen bɛ ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ nka limanaw n'i ye jateminɛ kɛ u kun kɛlen bɛ ka siraw datugu ka sugu don u yɛrɛ ka bɛrɛ la sabu misali la n'i y'a lajɛ san 2021 tɛmɛnen in na min bɛ tali kɛ Amadu Kufa kelen ale ka banbanci wale tigilamaw n'o ye Katiba de Masina ye ko u taara bɛn min ye maa dɔw ka denmisɛnnin 2 yɛrɛ o ni tora a la Obi n'o ye marifa belebeleba in ye u y'o fili olu ka maa 10 ɲɔgɔnna olu joginna ko siratigɛ la u bɛɛ lajɛlen kɛra Jonjori ale fanfɛla ninnu na yen nɔ limanaw ni de ye kunnafoni ye Nouvelle Horizon ka kunnafoni don ko Nouvelle Horizon kelen ka kuma la Mali seko n'a dɔn ko dɔnkilidala min bɛ yen ni o ye Yusufu Tapo ye Yusufu Tapo ko bɛ ɲini ka na kɛ Kodowarikaw ka finitigi maa 49 min tun bɛ Mali la n'olu minɛna k'a bɛ ɲini ka na kɛ o ɲɔgɔnna ye sabu Yusufu Tapo ale ye Mali seko ni a dɔn ko dɔnkilidala don ale taara k'a bɛ taa concert de la Kodowari jamana kan limanaw waati laban in na Mali ni Kodowari yɔrɔ a bɛ n'a fɔ a kɛn bɛ patingolonbajɛ de ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an man di min ye kɛlɛ min yɛrɛ ni jijukɔrɔ kɛlɛ don a sen tɛ ka ban ko o kɔlɔlɔ de bɛ ka bi Mali seko n'a dɔn ko tigilamaw ka bi yɔrɔ Salifu Keyita ale kun ko k'a bɛ taa ɲɛnajɛ kɛ Kodowarikaw fɛ ɲɛnajɛ in o bɔra a ma ka sababu kɛ u sɔmina k'a fɔ Kodowarikaw bɛ fɛ ka fereke don o baara in na o kɔfɛ min ye Yusufu Tapo ye ale fana ko k'a bɛ taa ɲɛnajɛ kɛ n'o ye concert ye k'o bɛ kɛ Buwakekaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 11 o concert in fana ma se ka kɛ ka sababu kɛ mun ye i n'a fɔ Nouvelle Horizon ko ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲininkali sɛmɛ Yusufu Tapo a nɔfɛmaa dɔ la n'o ye imamu ye ko n'u k'a ma ko Papa Kɔnta Papa Kɔnta o y'a ka manager ye o de ye ɲɛfɔli kɛ o ko ko in kɛra cogo min na Yusufu Tapo selen Buwake yɔrɔ lakanako bɛ cogo min na olu kɔni sina ka maa kɔgɔlenba minnu bɛ yen n'u b'a f'u ma ko lubariw u y'olu de wele ka tugu u kɔ o lubari ninnu u ɲɛdaw bɛɛ lajɛlen datugulen don maa t'u dɔn ko sɛbɛn yɛrɛ t'u bolo n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye olu ye lubariw tugu kɔ ja o lubari ninnu sɛbɛn t'olu bolo Kodowari finitigiw n'o ye u ka lakanabaaw ye olu de nana ka ɲininkali kɛ maa minnu filɛ nin aw kɔ nin ye jɔnniw ye limanaw o ɲininkali de taara wolofɛn k'a ye k'a fɔ ko sɛbɛn tɛ ninnu bolo maa t'u bɔyɔrɔ dɔn o kɛra sababu ye Yusufu Tapo n'a nɔfɛ jama fɛn fɛn bɛ yen minnu kun kan ka concert boloda u y'u bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ waati min na ko sisan a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ Yusufu Tapo kɔni bɛ bolola Kodowari jamana kan limanaw tajuru sara don wa walima Kodowarikaw ka finitigi maa 49 yɔrɔ olu nana yan Mali ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɛgɛsɛgɛli boloda fo ninnu ka u bɔyɔrɔ ka dɔn maa fasugu jumɛn don u kun nana mun na yan limanaw ka olu minɛ Mali la yan o ma bɛn Kodowarikaw ma fiyewu yalima ni tajuru sara de don ka ɲɛsin an ka nin seko n'a dɔn ko tigilama in ma n'o ye Yusufu Tapo ye limanaw an bɛ don min na ko bi ko in kɔni bɛ ɲini ka na dɔgɔkun kelen bɔ sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ
ayiwa min kɛra Kodowarikaw ka finitigi maa 49 in ta la kalo 6 ɲɔgɔn na Yusufu Tapo ta dun a bɛ dɔgɔkun 1 de la bi maa dun bɛ se k'a fɔ ko in a bɛ se ka sama ka taa fɔ o yɔrɔw la sabu ani maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni u bɛɛ lajɛlen minɛna ayiwa ko kibaruya jɔnjɔn ma se ka dɔn o la an bɛ don min na ko bi limanaw ko in maaw bɛ k'a filɛ ko fitinin don nka laban a bɛ sɔn ka kɛ koba ye dɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka wuli ka jɔ kɛ sa k'u da don nin ko in na n'o tɛ Yusufu Tapo totɔ a yɛrɛ ka ji la nin ye limanaw kunnafoni de ye nin ye an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Soir de Bamako le Soir de Bamako a y'a jira k'a fɔ ko Dana Ambasagu ka kuma lasela dɔ bɛ yen ale ye jaabili kɛ ka ɲɛsin Taputal Pulaku denmisɛnninw ma n'o fana ye filaw ka jɛkulu dɔ ye jaabi in tɛ dɔwɛrɛ ye ko hakilila min bɛ Taputal Pulaku denmisɛnninw na k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka min ye Mali cɛmancɛ gɛlɛya min bɛ yen n'o ye lakanabaliya ye k'u bɛ k'a kɛ siyako ye ko siyako tɛ jamanaw ko terrorisiw n'o ye banbanci walew yɛrɛ de ye olu yɛrɛ de dagalen bɛ jamana cɛmancɛ bolo in fɛ Dana Ambasagu ka kuma lasela min filɛ n'o ye Mawuludo Ongoyiba ye jaabi min kɛra nin ye ka ɲɛsin sifinnaka minnu bɛ Taputal Pulaku tɔgɔ la ko u bɛ fɛ ka jɛkulu dɔ de bila sen kan n'o ye commission dɔ ye u ni Jina Dogon olu de farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna commission dɔ bila sen kan k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ɲini bɛnbaliya min bɛ sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye conflit communautaire ye ko ka fɛɛrɛ siri o la k'o ban kuma in mɛnnen min ye Dana Ambasagu fɛ u ka kuma lasela in n'o ye Mawuludo Ongoyiba ye ale kɔni ye jaabi kɛ a ka fɔ la a ka ɲɛfɔliw la Soir de Bamako kɔnɔ bi ko olu bɔra a kalama k'a fɔ ko sigi dɔ kɛra u fɛ sigi min ni o ye hakilila falen-falen k'u bɛ fɛ ka jɛkulu dɔ bila sen kan n'o ye commission dɔ ye ka taa jamana cɛmancɛ la ka fɛɛrɛ kɛ min ye sigidalamaw ni yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko ka se ka fɛɛrɛ siri o bɛnbaliya ninnu na min ye Dana Ambasagu ka kuma lasela in o ko olu ma fɔ maa si ye k'a fɔ ko maaw bɛnnen tɛ ko filaw dɔngɔnɔw olu de ye Moti marabaw sigibaw ye kosɛbɛ a ka ɲɛfɔli la ko n'a sɔrɔla ko filaw ni dɔngɔnɔw tun bɛ kɛlɛ la min ye Seku Boli ye ale ye fila ye Dana Ambasagu ɲɛmɔgɔw olu ye dɔngɔnɔw ye k'olu sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya min bɛ cɛmancɛ bolo fɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko i ko dɔngɔnɔw i ko filaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ faniba la nin bɛɛ de bɛ sigi la limanaw a mɛnna min ye Mawuludo Ongoyiba ye a k'olu ka jate la Taputal Pulaku ni min ye Jina Dogon bɛ denmisɛnninw bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara min bolola nin ye u bɛ ka hakilila min ta hakilila in olu kɔni fɛla tɛ n'o tɛ u b'i sɔrɔ u m'a faamuya k'a fɔ de ko jadisiya in ko dɔwɛrɛ tɛ terrorisiw de bɛ jamana cɛmancɛ la wa olu de bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ u ka sigi la u kana kɛ siyako ye k'a fɔ ko siyaw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na limanaw siyaw tɛ ɲɔgɔn na dɔngɔnɔ furadama ani fila bɛ sigiɲɔgɔnya la fila furadama ani dɔngɔnɔ bɛ sigiɲɔgɔnya la jamana cɛmancɛ la wa o sigiɲɔgɔnya u bɛ fɛ o de ka to yen o ka to yen nɔ fo don min ni Ala yɛrɛ mɔgɔw jɔr'u la an bɛ don min na ko bi k'u bɛ ka ko in u bɛ ka ta taabolo min kan olu kɔni ka jate la u ka hakilila falen u k'a kɛ terroriste ko kɛlɛ yɛrɛ nka k'a fɔ de ko siyaw walima sigidalamaw yɛrɛ dama bɛnnen tɛ min ye Dana Ambasagu ka nin kuma lasela in ye a ye jaabi kɛ ka ɲɛsin nin hakilila ninnu de ma limanaw Soir de Bamako de ye nin kuma fɔ aw bonya bɛ ni kunnafoni in na nka ale Soir de Bamako kelen yan'an ka bɔ a kɔnɔ a jirala k'a fɔ comité stratégique min bɛ M5 RFP tɔgɔ la k'u ye cikan lase premier ministre ma Dr Choguel Kokala Mayiga ko sisan kɔni Kidali minɛna Mali finitigiw fɛ ko sisan baara bɛ jɔnni bolo sisan o ye jamana ɲɛmɔgɔw minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ politiki jɔyɔrɔ u b'o la bi sabu olu de bɛ jamana mara la ko min tora sa min ye jamanadenw ka kelenya u ka fara ɲɔgɔn kan baara kura de kan ka ɲɛsin o ma sisan ko comité stratégique M5 RFP olu de wulila o premier ministre y'u bisimila u ka kuma ɲɔgɔnya la min bɔra u kɔnɔna la k'o de ye k'a fɔ u teri politikimaa minnu bɛ yen gouvernement ɲɛma a ka lajɛ a ka wele bila politikimaw ma
aka wele bila ayiwa hali minnu bɛ jamana cɛmancɛ ni kɔrɔnfɛlaw la u k'a lajɛ ayiwa kɛlɛ kɔni kɛra Kidali sɔrɔla o de tun ye maliden bɛɛ lajɛlen hamina ye bi M5 RFP ko a bɛ min ɲini sisan o ye jamana marabaaw ye u kana mabɔ maa la u ka bɛɛ wele sigikafɔ ka kɛ bɛn ka kɛ aya min fɛla ye min ye u ka dɔn min hakilila ye min ye jamana ko in na u ka se ka dɔn n'o tɛ kɛlɛ kɔni kɛra kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo ayiwa a laban fana ye sigikafɔ ye sabu bi malidenw fana mago b'o la kelenya ani ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ M5 RFP ko ale kɔni ka cikan ye nin ye ka ɲɛsin jamana marabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen la u y'a fɔ u ni premier ministre ka ɲɔgɔn ye dɔ de senfɛ jamanaw ani laɲini 17 min ni o kɛra n'a jala k'a fɔ ko 10 yɛrɛ ayiwa o donna ba la ka ban ko u bɛ fɛ sisan ayiwa armée ale ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen minɛ o kɛrɛfɛ sigikafɔ o ka boloda ayiwa maliden cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko l'indicateur du renouveau limanaw ale kumana l'indicateur ko lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye kalansow kɔnɔ u fana bɛ fɛ ka ayiwa dimi ka sababu kɛ mun ye yɔrɔ baarabila de bɛ sen na sisan kɛnyɛrɛye kalansow fɛ k'u bɛ k'u ka hakɛw ɲini jamana marabaaw fɛ a bɛ dɔgɔkun 3nan de la sisan min ye kɛnyɛrɛye kalansow ye olu kɛlen bɛ ka funu baara la k'u ka juru bɛ jamana marabaaw la limanaw n'i ye jateminɛ kɛ promoteur d'école privée minnu ye kɛnyɛrɛye kalanso tigilamaw ye maa minnu b'u bolo baara la n'o ye lakɔli karamɔgɔw ye a na kɛ olu fana u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ syndicat dɔ kɔnɔ syndicat libre des enseignants des écoles privées du Mali u k'a ma ko SILEPM ale fana y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ni kɛnyɛrɛye kalansow b'u k'u ka juru ɲini jamana marabaaw la olu fana ka hakɛ n'o ye waati min kɛlen bɛ baarabila la yɔrɔ olu bɛ sara n'u ye heure min baara o wari de bɛ di u ma n'a fɔra k'a fɔ ko baara yɛrɛ tɛ ka kɛ ko syndicat in n'o ye kɛnyɛrɛye kalanso ninnu lakɔli karamɔgɔw y'a jira k'a fɔ waati min bɛ ka bila o waati fana tɛna kɛ waati fufalaki ye olu bolo u fana ka kalan ayiwa wari bɛ di u ma a sara la n'i ye jateminɛ kɛ jamanaw syndicat libre des enseignants des écoles privées du Mali u y'a jira k'a fɔ ko u fana ka funu u b'a jira dɔwɛrɛ tɛ olu bɛ baara la maa minnu bolo n'o ye kɛnyɛrɛye kalansow ye u k'a dɔn k'a fɔ u ye baarabila in yɛrɛ kɛ a na kɛ baarabila in yɛrɛ u ka hakɛ don dɛ u ka hakɛ don nka baarabila in kɛra a na kɛ a ma sara olu yɛrɛ la k'a fɔ ayiwa anw kɛnyɛrɛye kalanso an bɛ fɛ ka taa baarabila la aw minnu b'an bolo baara la a hakilila ye mun ye walima k'a sara u la u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ ko a ma sara u la olu kɔni balila mun na ko kɛnyɛrɛye kalansow bɛ fununa baara la u tɛ ka baara kɛ olu dun bɛ sara ayiwa n'u ye baara kɛ ni waati min ye u bɛ sara o de la ekɔli karamɔgɔ ninnu y'a jira k'a fɔ olu tɛ dɔwɛrɛ ɲini ayiwa ekɔli karamɔgɔw b'u ka n k'a fɔ kɛnyɛrɛye kalansow b'u ka baarabila la nka heure minnu bɛ yen ni olu taara nin cogoya la ni baara ma se ka kɛ o la kɛnyɛrɛye kalansow kana bila k'a fɔ ko u fana ka wari tɛ di dɛ waati min bilala n'u ma kalan kɛ wari fana a bɛ di u fana ma limanaw a kɔni bɛ dabolo min ka nin ye n'a tora nin dabolo ma ayiwa gɛlɛya dɔ bɛ yen gɛlɛya wɛrɛ bɛ sɔn ka fara a kan sabu ni lakɔli karamɔgɔw nana wuli ko fo nin dɔgɔkun 3 min kɛra ni kalan ma kɛ o fana wari ka di olu ma ayiwa limanaw a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin min ye san 2023 ani san 2024 kalanko ma hakilila jiginna fasiri n'o ye l'indicateur du renouveau ye a ko grève min bɛ sen na n'o ye lakɔli karamɔgɔw n k'a fɔ kɛnyɛrɛye kalansow ka baarabila in ye dɔwɛrɛ tɛ ko gouvernement u ni gouvernement cɛ u kan ka nafolo min sara u ye kalanden minnu b'u bolo kalan na ni gouvernement y'o bila u ka bolo kan a bɛ tali kɛ o de la indicateur du renouveau an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ limanaw an bɛ bɔ yan an bɛ taa Kidali indicateur ka kuma la ko Kidali kɔni tuma bɛɛ i bɛ ayiwa gundo dɔ de bɛ poyi Kidali kabi Kidali minɛna tuma bɛɛ i n'a mɛn k'a fɔ ayiwa gundo dɔ poyi la ko nin ye butigitigi dɔ ye butigi feerela don ale kɔni ye seereya di a ko kabi waati min na Kidali minɛna Mali finitigiw forces armées maliennes faama olu fɛ awa ko maaw kɛlen bɛ minnu bɛ yen n'olu kɛlen bɛ k'u yɛrɛ dogo k'u kunkolo dogo awa ko caman bɛ yen u ka masigi bɛ ka bin nin waati in na maa caman bɛ ka dɔn i ye maa min ye sisan a jala k'a fɔ ko jagokɛla dɔ ale ko butigi 6 de b'a bolo
fila bɛ Gao, fila bɛ Tombouctou, fila bɛ Kidal. A ka butigi fila min bɛ Kidal a y'a jira k'a fɔ ko o butigi fila in ko terrorisiw banbaanciw y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ sabu ko kuma bɛɛ ayiwa butigi fila in na min bɛ Kidal i b'a sɔrɔ a bɛ sefa wari 100,000 a b'o de di terrorisiw ma kalo o kalo n'i dun m'o di limanaw ko terrorisiw bɛ taa bin i kan k'i ka minɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye butigitigi a ye nin kuma fɔ a ko hali ale yɛrɛ teri dɔ bɛ yen o bɛ Tombouctou hôtel b'o bolo dunanjigiso ko san o san o fana bɛ $3,000,000 a kun b'o de sara ayiwa terrorisiw ye n'o ye jatigɛwale tigilamaw ye ko o yɛrɛ ka bɔ yen hali nɛgɛjurusiratigiw minnu bɛ yen n'o ye minnu bɛ telefɔni ko baara kɛ olu fana kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko ration u b'o de di banbanciw ma walasa u ka se k'u ye k'u to yen n'o tɛ jamanaw bɛ wari min ɲini fɛ n'i m'o di e ta bɛ k'a la kɔlɔlɔ ye u bɛ taa bin i kan sufɛ walima ayiwa ka i bɔnɛ i nin na i ka butigida la nka ko butigitigi a kɔni ɲɛfɔli kɛ nka a m'a tɔgɔ fɔ a ko kabi fama n'o ye forces armées maliennes ye kab'u ye Kidal minɛ jamanaw fo ka n'a bila bi la ayiwa fiɲɛ kura de cira Kidal olu kɔni bɛ ka ayiwa balo hɛrɛ ani baden de la bi ala k'o kɛ ɲɛta ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasilité sɛbɛn indicateur du renouveau kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasilité sɛbɛn min n'an ko a ma ko le républicain ale kumana ayiwa républicain y'a jira k'a fɔ ko ayiwa cakɛda dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ni an ko a ma ko OCLEI yɔrɔ ale sigira jamana faamaw fɛ ko ka ayiwa yuruguyurugu kɛlɛ yuruguyurugu suguya mun don ayiwa ni i bɛ forobaca la jamanaw maaw bɛ bali min na e kɛra bana ye sugu ani dugusajɛ cɛ sara tɛ min bɔ jamanaw o wari de b'e bolo walima o sow de b'e bolo fɛn b'i bolo fɛn min yɛrɛ ni e t'o baara la OCLEI office central de lutte contre l'enrichissement illicite ka kɛ bana ye sugu ni dugusajɛ cɛ k'o kɛlɛ k'a sɔrɔ ni nafolo i ta a sonyɛni de b'a ko senkɔrɔ OCLEI nana o de kɛlɛli kama OCLEI ɲɛmaaba in n'o ye docteur Mumuni Gindo ale kɔni kuma bɛɛ a bɛ bɔ ka kabako kumaw de fɔ kuma minnu bɛ yen n'a yɛrɛ ka bon hakili ma kosɛbɛ docteur Mumuni Gindo OCLEI ɲɛma a ko k'a daminɛ san 2005 ka n'a bila san 2019 la jamanaw o ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana nafolo min taara k'a bolo dan a dagosi ka bon jamanaw ko miliyari 1,266 o de tilala Mali jamana la o de taara don daw fɛ da min bɛ yen ni jamana ka nafa tɛ a la maa kelen ko jamanaw fasiri républicain ko a ma d'aw ma Mumuni Gindo ko nafolo min tununa nin ye nafolo in n'i ko k'i b'a don jamana la ayiwa kɛnɛyaso a ye misali ta o kan k'a bɛ se ka kɛ kɛnɛyaso 263 a bɛ se ka o de jɔ Mali kɔnɔna la yan ka bɔ yen ko kɛnɛyaso misɛnnin minnu bɛ yen n'o ye centre de santé de référence ye jamanaw a bɛ se ka o fana min jɔ ayiwa 2,100 kɛnɛyaso fitinin ninnu n'o ye centre de santé de référence 2,100 wari min tununa san 2005 ani san 2019 k'a bɛ se ka o de jɔ o ka bɔ yen jamanaw ko pont min filɛ nin ye babili min filɛ nin ye ayiwa Musabugu n'o ye 3e point ko o pont ɲɔgɔnna o 42 wari min tununa k'a bɛ se ka o ɲɔgɔnna jɔ Mali kɔnɔna la yan Mumuni Gindo ka kuma ye nin ye jamanaw a ko Mali sɛgɛnna fɛn fɛn kɛn bɛ ka jamana in segi a sendɛgɛ kɔnɔna la ayiwa nafolo sonyɛni jamana ta ka o tunu jamanaw kuma in fɔra kɛnɛ min kan nɛgɛjuru sira min b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Orange Mali ye laadala ale de bɛ ale ka bolofara dɔ yɛrɛ bɛ yen n'o de ye yuruguyurugu kɛlɛli ye san o san a bɛ nin kɛnɛ in sigi a ko Orange Mali kɔnɔna la olu yɛrɛ ka baarakɛlaw ni maa minnu bɛ baara kɛ yuruguyurugu kana ye a baara ninnu si la o de la san o san u bɛ kɛnɛ in sigi ka wele bila maa ma Zena u ye wele bila Mumuni Gindo ma ale de tun ye kumatigi ye o de senfɛ a ye nin kuma fɔ min ye Mumuni Gindo ye a ko Mali kɔnɔ yan jamanaw OCLEI ale sigira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ a ko yuruguyurugu yɛrɛ n'i y'a lajɛ a ka ɲɛfɔli la fɛn de don min ni dɔwɛrɛ tɛ ka i bolo se forobafɛn ma walima ka nafolo k'i kunna walima ka gafew ɲaami n'o ye surfacturation ye ani ka nafolo tacogo min bɛ yen ni sariya ma jɛn ni a ye a ko Mali kɔnɔ yan
ayiwa taabolo fila bɛ yen nɔ minnu dɔ bɛ se ka kɛ nafoloko ye dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ nafoloko t'o la sabu ni danaya banna lemanaw ni jamana mara cogo juguya n'o o ɲɔ ɲɛna walima ni jalila k'a fɔ nafolo bɛ minnu bolo n'olu siranna k'a fɔ ko nin jamana in i nana n'i ka wari ye cogo o cogo u b'a suɲɛ n'o o ɲɔ ɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ la o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana sigi a sendɛgɛ kɔnɔ min ye o tile ɲɛmaa ye Mumuni Gindo a ko nin damanda nin de kɛmɛ ka Mali jamana sɛgɛn bi kosɛbɛ ɲɛtaga la ɲɛtaga min bɛ yen n'an sɛnɛ ka a ye halisa Dr Mumuni Gindo a kɔni ko jamana ɲɛmɔgɔw ye nin cakɛda min sigi sen kan olu kɔni b'u se la sabu u ye baara min kɛ kɔsa in na ko dossier 23 ɲɔgɔn na u kɔni sera k'o bila sariya ka bolo ka o dossier la 23 in na ko miliyari 23 ɲɔgɔn na o fana tununa o dossier ninnu kɔ ko ani maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa u bolofɛnw ɲɛfɔ o tile ye n'u bɛ ka o sɛgɛsɛgɛ o bɛ se 1,843 ɲɔgɔnna ma a n'a ɲɔgɔnna caman Sidiki Dambele de ka fasiri ye nin ye jamana a ye nin bɔ républicain kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko Mali Horizon jamana Mali Horizon a ko yalima tiɲɛ tɛ di min ye maître Assane Bari ma wa bi sabu ale kun kumana kunungo k'a fɔ ko tɛgɛ ka bɔ Yadi Agali ani Amadu Kufa nɔfɛ kumaɲɔgɔnya ka sigi u ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a bɛna fɔ tiɲɛ mɛn o mɛn a na segin a tigi ma maître Assane Bari avocat don bi na a ye jɔyɔrɔ yɛrɛ kɛ Mali kɔnɔna la Ibrahim Boubacar Keita ka waatiw la san 2019 ni maître Assane Bari kelen jamana ni avocat ba don an ka jamana kɔnɔ fila don ani min ye Tapital Pulaku maaw bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ waati dɔ la ale de kun ko sigikafɔ de ka fisa kosɛbɛ Amadu Kufa ani Yadi Agali o ka kɛ walasa jamana bɛ se ka lafiya kɔsa in na premier ministre tilala ka na segin o kuma kelen kan n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye a yɛrɛ ye Yadi Agali ta tɔgɔ ma ka Amadu Kufa ta tɔgɔ ma jamana ko tɛgɛ janen don jamana ɲɛmɔgɔw tɛgɛ janen don u ye u ka sigi ka na sigikafɔ ka boloda maître Assane Bari yɔrɔ ale yɛrɛ ko kun latɔnna la ka kɔn bi ɲɛ k'a fɔ ko ni terroriste kelen ninnu k'u bɛ jɛ la a waati la jamana ɲɛmɔgɔw kun ye ci don min ye maître Assane Bari bolo k'a fɔ ko a k'a lajɛ sigikafɔ bɛ se ka kɛ sira minnu kan a k'u boloda min ye terroriste ye u ka se ka sigikafɔ kɛ a waati la min ye sécurité d'État ye n'o ye cakɛda min bɛ jamana ka lakanako kunna kun ye maître Assane Bari u kun y'a wele a waati la k'a minɛ k'a fɔ ko ni terroriste bɛ jɛ la sabu a waati la ko cɛ dɔ olu yera Bamako yan k'a na kɛ u kun nana sɛgɛsɛgɛli la ko ni maître Assane Bari kun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ limanaw nin ma kɛ sisan dɛ nin kɛra san 2019 waatiw de la waati la u ye maître Assane Bari minɛ nka kɔfɛ u nana ko sen k'a lajɛ ka taa ye maître Assane Bari b'a ka baara de hukumu kɔnɔ n'o ye avocaya baara ye o kɔfɛ a nana ye k'a fɔ yɛrɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw de kun kɛlen bɛ k'a bila ci la yɔrɔ n'i bɛ nin baara ninnu na kuma man ca na kosɛbɛ a bɛ kɛ ni fɛɛrɛw de ye ko nka a kuma faamuya an bɛ don min na ko bi maître Assane Bari kun y'o kuma fɔ nka bi ko tiɲɛ bɛ se ka di a ma sabu maa min don segin kɛra ka kuma ka premier ministre yɛrɛ fɛ n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye k'a fɔ siraw ka dayɛlɛ a kɛra sira o sira ye Amadu Kufa wo Yadi Agali wo u ka wele u ka sigi jamana ko in na bɛn ni keleya bɛ se ka na jamana kɔnɔna la cogo min na jamanaw Mali Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ waati sera an b'a bila yan ni Ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an n'o lakale aw ye ladira o kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.